Ne bazuli. Kana fɔ bila. I bɛ taa min? I nana mun kɛrɛnkɛ yan? Ma, i ni sɔgɔma fɔlɔ. Kana n fo. N k'i nana mun ɲini? Ne bazuli kɔrɔlen ne tɛna yan nɔ. Ne bɛ Lela de nɔfɛ o. Ba tɛ ɲɛ dɛ. Wa kana na Lela nɔfɛ. O ni fa t'i la. Warifin de don. Ne tɛ nin si dɔ ko ye. N'o ko de k'i ka wari diya. N'i ka wari kuma fɔ n ɲɛna tuguni n b'i ni bɔ. N buramuso ka kuma don. N'o ye Jeni ye. Vraiment a ka di ne ye i k'a to a ka dɔ kɛ quoi. Musoya nafa tɛ sokɔnɔ toli dɔrɔn ye o. Mɔgɔ lankolon mɔgɔ piripara fantanden bilalen ye. Ko kana fɔ la ko ne fantanden. Donc e ne de bɔ. E jɔ yen. E jɔ yen. E jɔ yen Gogo. N'a osé dɛ sinon n b'i bolo kari. Est-ce que e bɛ ne dɔn? E bɛ ne dɔn a Gogo? Chef.